Mangayo anite dabanda kamale seneke baliyo dabasangunde kado Rifla flebago anya irawla kafo bi ambe woromna o yesikoro ni ko sikoro aba klijigi ambalma ke Drissa Coulibaly ni société de général business agricole Sojeba o nyema bado ambe aleka chiffre foro mimbe ta hectare nani anano kafe Drissa Coulibaly ambi fo inite yam bismillah ika foro konnana bi ajaraye ci wara jemunkan hukum konnana malikono ani malikoka noko jemunkan damnena korfo damnena bisika mufo ambe worom naka Sherifula la membo ambu befu ka Sherifula ere barakela ufu kadaka niya ye ambeseka ni sorobi ka pmabi furo kono ya ni émission ci wara tola ni télé Sherifula sababute abegele ya donc yana anga kuma damne ne be télé Sherifula jama kufu kamera naka cameraman munun be yan munun be télévision sola munun be yoro wala ambu befu Sojeba bu befu donc an chawire aw bisimila were ka furula bamanko ko mani soja bato ni ko akatasma FIFA na daji mafa nuji nafa ambi yira fo kusobe sabla ya ambonya kan karama ajaranye Drissa anya ye kafo bi famille Mali a Seneke nyemgo ceni muso demseni mabakoro a bela jele nyogo soro yambi ka sabu ke ka don krenkrene ta ka nyeshin cikelaw togola don no journée porte ouverte wasa Senekelaw ubisika kuna foni ku blasra shi nyuma shi kolokololew shi munum ba to soro ni yirwa dunga fa ubisika sabati anga jamana konnana yallo hakilna juma ya blakani don krenkrene ka sigi singa ni mafli nyina ya sanfly wasa cikelaw bisika famille basro au ka baraketaw kan to komna hakilna juma ya blola kamara ika o nyini ngali jaranye ni ya nyini nga ka foko hakilna juma nye ambla ka jama wolebi kana furo kono ya ante bomo ko ambe furo kono ya ambe sanangoroba sikoro kerengere ni yara sikoro ni sanangoroba che kilo fly donc ambe sikoro furo le ambi hakilna munu nye ambla ka jama wolebi kana furo kono a hakilna on ka changa amba kuma ba ufo ni ya ta ka laje bi Seneke nyemgo chama kumbe ya munu nta nyini ni sirai munu yerebe jamana nyemgo tola sene soba u kono ka se ka jamana deun deme sene be se ka nyatugo mina directeur national de l'agriculture ayre kumbe ambi hier nolu be recherche ke Seneko kan upmbe ya nyinen ngelaw upmbe ambi maire Senangoroba maire mu fene na fene Chelsea lendo Senekola atumbe ambi jela koroba maire fene na Chelsea lendo Senekola atumbe ambi moko chama fembe sene do bala ka Senegalaw jugoroma dondo chama kumbe ambi donc ni nyinga ka foko haklina njumanya amblani na surukuma la sunyala akunye wala sa alisa malion ka don ka foko Mali tese ka ke foye ni senete ana korodu ni dunga fama sabati foye tese ka ke ngani kono falendo hakli be daile ya famu donc o la yinu de ya to anye jama wolebi kana anga hakli falenge kayira mogo la ka foko sene mogo be se ka ke fe sene la kayira ka foko mogo be se ka ke fe sene la donc nyinanta na ira ya foka foko ambe sikoro ya ira ya ye ka fo anye forodo de bi shi sene kama kuma onka bara famba nyini ni ka shi usene walma ka shi fere Senegalaw ka se ka shi nyuma soro ka se ka Seneke ka soro bake anye sido de blasenkan o sumanshi tumanjalando abe fama bamananga na ko kenge mais a togo yere togo min soro la ka da kenge shila ko Wulibali ni sumanshi kuradi anya sene nyina anya ye ka fo a ni Senegalaw yu nyashi ni senelima gelea chamambu ka sorola ka don ka foko ni gelea be se ka gelea be se ka ban o de ya to anye jama wolebi ka fo kana akana ka ndronga foli yede onye sani fere Gelawi na onya fo abe se ka ba fo Sojeba be ka yira mankutunke ukani fere tani kan ngani jama fene nana wakati kunguru ni ngona anga do foro kono ka yala nyogon fe ka ye nyogon fe una fo ka fo chena kuma min fora ja kuma kuntante kuma gwansante an yere nya yayi o be lakal tabo o de kama ambe fe shin ka kula don Senekelaw fe
jamana fan o fan n'a ye k'a fɔ ko Sine bɛ se ka sɛnɛ nɔgɔya kɔnɔ k'a bɛ se ka sɔrɔba lase sɛnɛkɛlaw ma n'an ka nin sumansi ye n'an b'a fɔ ma ko wulibali kenige don kenige wulibali a si u bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na an ka feerew ma nɔgɔya la u ka se ka sɛnɛ ka sɔrɔba k'a kan an ye bi dabɔ o de kama bɛɛ kana ka se nin kenige foro nin na k'a ye u ɲɛ la an bɛ baara caman kɛ dɛ mais a kun fanba kun ye nin bita ye an b'an to kɔnɔ ka wele kana se sɛnɛkɛlaw ni fɛn fɛn bɛ sɛnɛ don ba la u bɛ se ka mun kɛ sɛnɛ ka se ka yiriwa Mali kɔnɔ Mali ka se ka k'a yɛrɛ ta ye jamana tɛ k'a yɛrɛ ta ye ni jamanadenw ma balo sɔrɔ k'i fa dɛ n'i ko ko jamana ka kɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ fo jamanadenw ka se ka balo sɔrɔ ka dun ka fa hakili bɛ dayɛlɛ a bɛ ko caman nɔgɔya nka ni jamanadenw ma dun ka fa n'o ma sabati jamana o jamana kɔnɔ o yɛrɛma hɔrɔnya tɔ ka jɛ don parce que an ɲɛ bɛ jamanabaw la u bɛɛ bɛ dun ka fa b'u bɛɛ fɛ yen jamanabaw fɛn o fɛn hali n'an da ma s'u tɔgɔ ma u yiriwalen don bi u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ balo ta fan fɛ a tɔw o bɛ na kɔfɛ voilà n'i ye ɲininka o ɲininkali la o jaabi tɛ bɛ n bolo k'a lati ma k'a fɔ an ye jama wele bi walasa an ka sumansi kenige si min b'an bolo n'an bɛ fɛ k'a dɔn a ka sɛnɛ Mali fan caman fɛ yɔrɔ minnu ni olu ji sanji ko bɛ se ka a to u ka se k'a sɛnɛ parce que a mago bɛ sanji la techniciens yɛrɛ y'o ɲɛfɔ mais an ka gafew kɔnɔ an bɛ n'o ɲɛfɔ an bɛna walawalali wɛrɛw ko la dugu jalan ko dugu yɔrɔ minnu ka sanji ko ka dɔgɔn olu tɛ se k'a sɛnɛ nka yɔrɔ minnu ka sanji bɛ dɔ bɔ olu bɛɛ bɛ se k'a sɛnɛ bi wele kɔrɔ tɛ y'o ye bɛɛ kana foro lajɛ minnu bɛ se k'a sɛnɛ sɛnɛkɛlaw u k'u ɲɛsin a ma dɔw ka fara sɔrɔ kan donc i ka ɲininkali o jaabi de tɛ bɛ n bolo k'a lase i ma. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi o ye Sikɔrɔ ye n'i ko Sikɔrɔ a b'an hakili di cɛba min na o ye Dirisa Kulibali Société Générale de Business Agricole SOGEBA o ɲɛmaaba an n'a ka cɛdenw an bɛ u ka sifilɛ foro kɔnɔna na Dirisa an bɔra ka ɲininkali fɔlɔ min kɛla n'i y'a jaabiw caman fɔ a la an ɲɛ b'a la k'a fɔ aw ko ni jiri bonyana a bolofara bi caya aw ka si n'o ye si jalanw ye n'o ye sumansiw ye n'an b'a fɔ fɛn min ma ko si kolokololenw si gɛrɛgɛrɛw minnu bi sɔrɔ ni yiriwa dun ka fa o bɛ se ka sabati cogo min na an ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ fɛn la kɛrɛfɛ n'o ye nakɔ kɔnɔfɛnw ye jaba tomati foronto kɔngɔnburu ani zɛrɛw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman an ɲɛ bɛ olu fana la k'a fɔ aw kɛlen bɛ k'o fana fara aw bolo kan yalwa o fana i bɛ se ka mun fɔ o fana kan bi an bɛ don min na ko sisan Serifila Jabarani so sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Kamara o ɲininkali diyara n ye mɔgɔ minnu bɛ ka an filɛ Serifula Jabarani kan bi hali ni foro tɛ mun bolo a caman bɛ sɔn ka taa foroko ɲɛɲini parce que fɛn lafiya foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka tɛmɛ sɛnɛ kan sɛnɛ de bɛ se ka dunkafa de bɛ bɔ sɛnɛ la ni sɛnɛ ma kɛ dunkafa tɛ sɔrɔ ko di hali n'i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye n'i kɔnɔ ma fa i bɛ baara min na k'a kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ donc i ɲɛ bɛ nin fɛn minnu na nin ye nin bɛɛ ye an yɛrɛ ka dunfɛnw de ye yan i ɲɛ bɛ tomati si la n'a tɛ diya ni tomati tɛ sanfɛta nin tomati si sugu bɛɛ dɔ b'an bolo nin y'a si nasugu dɔ ye a ɲɛ bɛ nin na i y'a faamu tomati orosol a fitinin n'a belebeleba i bɛ fɛ ka hectare 1 sɛnɛ tomati la i bɛ fɛ ka hectare 2 sɛnɛ tomati la i bɛ fɛ ka yɔrɔ fitinin sɛnɛ tomati la i bɛ fɛ ka hectare 20 sɛnɛ tomati la i bɛ fɛ ka hali hectare 100 sɛnɛ tomati la a siw de filɛ nin ye nin ye a kelen kelenninw talen ye ka yira a caman b'an bolo yen anw ko de ko sɛnɛ a ka kɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la o de y'an dun ka fa ka sabati donc anw se ye fɛn o fɛn ye ka na ni sumansi ɲuman ye sɛnɛ bɛ daminɛ ni sumansi ɲuman de ye donc anw se ye ko o ko mun ye sumansi ko la an wulilen don k'an jɔ wa an b'a kɛ sɛnɛ maɲɔgɔnlɔn tɔw n'o ye o bɛ se ka kɛ appareil minnu bɛ bagaji fiyɛ bagaji minnu yɛrɛ bɛ yen ni bin jugu dɔw bɛ yen olu bɛ sumanw kɛlɛ k'aw bagajiw se k'olu fiyɛ ka binw kɛlɛ walasa suman k'i walawala sɛnɛkɛla k'a ka sɔrɔ kɛ o n'a fɛn caman fɛn o fɛn ye sɛnɛ yiriwali tagabolo ye SOGEBA wulilen don k'i jɔ o de la i ɲɛ bɛ nin fɛn ninnu na sumanjalan dɔrɔn tɛ kaba dɔrɔn tɛ sɔ dɔrɔn tɛ tiga dɔrɔn tɛ kenige dɔrɔn tɛ an ma don kenige foro la an bɛ don kenige foro la i yɛrɛ b'a ye sisan n b'a dɔn kamarakɛ yɛrɛ san wɛrɛ kenige si nin e bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ka n'a san ka taga da i ka foro la donc i ka ɲininkali ni sumansi minnu filɛ nin ye n'a bɛ f'o ma ko nakɔsiw k'a daminɛ tomati la ka na zɛrɛn na ka na su la ka na karɔti la saladi tubabuw b'a fɔ ma ko aubergine an b'a fɔ ko ngɔyɔ foronto fana ka di minnu ye u ka naw la
betravu kongon a sugu bɛɛ dɔ bɛ yan nakɔ si fan o fan n'an b'a fɔ ma ko semence maraîchère ni sera sojeba mɔgɔw ma a bɛɛ de filɛ nin ye ni mago b'a la ka n'a ye an ka foro fɛnɛ kɔnɔ an ka a siw dan k'i dege a dan cogo la ni biro m'i bɔ n'an bɛna n'i ye foro la k'a kɛcogo yira la o de y'a to i ye nin fɛn ninnu ye an bolo yan bi k'a yira la an filɛbagaw fɛnɛ k'a ye e nɔfɛ e ni ne ni an mɔgɔ minnu bɛ yan an dɔrɔn tɛ yan an filɛbagaw ka ca an fɛnɛ k'a to olu fɛnɛ k'a ye an nɔfɛ miliyɔn min sigilen bɛ an nɔfɛ k'a yirula k'a fɔ mali a bɛ daminɛ a wulili ɲɛfɛ k'a sankɔrɔta o ye sɛnɛ de a bɛ daminɛ sɛnɛ la anw bɛ fɛn o fɛn dun mali la yan a bɛɛ bɛ sɛnɛ mali la yan munna an tɛ wuli k'an jɔ i ka ɲininkali a kɔrɔ de filɛ nin ye dɛ u k'a ye k'a fɔ mɔgɔw kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko tele don walima ko fɛn wɛrɛ don nin si fɛn o fɛn mun bɛ yen a si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka bɔ dɔw b'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ bɔ Maroc fɛn bɛɛ bɛ bɔ Faransi a bɛ bɔ dugu wɛrɛw la a bɛɛ bɛ sɔrɔ mali la yan donc n'i ye ɲininka o la o y'o ɲininkali jaabi ye hali bi ani sojeba maaw société générale de business agricole fulakɛ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ko Amara Jakite e ka cɛ ye mun ye sojeba la sanni feere ne y'o ɲɛmɔgɔ ye awɔ ne y'o ɲɛmɔgɔ sojeba kɔnɔ ok i bɛ se ka mun i b'a fɛ ka mun fɔ ne ka témoignage n bɛ fɛ ka témoignage dɔ de fara n ka ɲɛmɔgɔ ka kuma kan a ko sumansi minnu filɛ nin ye ni min filɛ nin ye a bɛ sɔrɔ de lase mɔgɔ ma sɔrɔ a yɛrɛ a girima a yɛrɛ ma parce que hali de ne la tɛ eji a ɲɛ nin de ne ɲɛ da alikaba kan Allahu akibar jaba kɔni hectare 1 dɔrɔn n taara eji la ka so mɔgɔ sama kɛ a boîte kumaba kɔni hectare 1 dɔrɔn n ye boîte 5 dɔrɔn de sɛnɛ wa na taa eji ka tila ka so mɔgɔ sama kɛ ka tila ka dɔɔni bila n kɔ so awɔ donc ne b'a ɲini u fɛ hali bi u ka sojeba siw jaba si dɔrɔn tɛ dɛ sojeba siw a bɛ nafa de las'i ma u k'a san u ka a lajɛ ni min bɔra la ka nkalon kɔrɔbɔ ni min bɔra la an bi an dogolen tɛ sigiyɔrɔ kelen pe de b'an na fa lajɛ aw k'a kɔrɔbɔ dɔrɔn fana u ka sere bɛ ba kɔ ne yɛrɛ de ye n ta sɛnɛ ka taa n ɲɛ da alikaba kan walaji i ni ce n bara sa ye i ni ce a tɛgɛrɛ fɔ laji kun ɔhɔ kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ dɔnniya k'a fɔ ko ani sojeba a ɲɛmaba Dirisa Kulibali ani ale bɛ ka jɛmukan in kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka sifilɛ foro la Dirisa a ye da don aw ka si min ni aw b'a labɛn ka ɲɛsin an ka cikɛlaw ma wasa sɔrɔ u bɛ se ka yiriwa cogo min na dunkafa u bɛ sabati an ka jamana kɔnɔna na bawo bɛɛ lajɛlen da bɛnna kan k'a fɔ k'an ka jamana ye sɛnɛ o dɔrɔn de bɛ se k'a to an bɛ bɔ nɔgɔ la Dirisa o hokumu kɔnɔna na yalwa bi na ni maa ye ɲininka aw hakilinata yɛrɛ ye jumɛn ye Mali ciko kan Mali sɛnɛko kan aw hakilina jumɛn b'aw la Mali sɛnɛko kan i bisimila bisimila Kamara n b'aw fo foli nin tɛ ban aw ka foli tɛ ban n'i y'a ta k'a lajɛ jama min bɛ ka an lajɛ bi aw ka jabaranin kan a jama ka ca dɛ maliyɛnw don maliyɛnw b'a la jamana wɛrɛ mɔgɔw b'a la wa sɛnɛ ka di mɔgɔ minnu ye kosɛbɛ kosɛbɛ olu de b'anw lajɛla tan hali dɔw tɛ sɛnɛko ɲɛdɔn nka jamana nin ka d'u ye a ka jabaranin ka d'u ye o de bɛ k'an lajɛ n'i ye ne ɲininka ko anw hakilina ye jumɛn ye Mali sɛnɛko kan anw hakilina ye mun ye Mali sɛnɛ ka yiriwa Mali sɛnɛ dun bɛ se ka yiriwa cogo di mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛ kɛ f'olu ka sɛnɛ kɛ a kɛcogo la mɔgɔ minnu fana bɛ yen ni olu fana bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ olu fana ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u dɛmɛ cogo la i y'a faamu ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jamana kunna olu fana ka sɛnɛko ɲɛɲini halisa ka sɛnɛ don ba la Mali sɔrɔ a ka sinsin sɛnɛ kan anw ka hakilina de y'o ye sɔrɔ jigi a ka kɛ sɛnɛ ye Mali jigi ka kɛ sɛnɛ ye o de y'anw hakilina ye ani sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛ tɛ se ka kɛ sɛnɛkɛlaw kɔ n'i ko ko Mali jigi kɔni ka kɛ sɛnɛ ye i ko ko Mali jigi ka kɛ sɛnɛ ni sɛnɛkɛla ye n b'o fɔ mun na n'i ye pétrole ta k'a lajɛ ni pétrole b'i ka jamana kɔnɔ hali n'a ye san 100 kɛ a bɛ ban ni sanu b'i ka dugukolo jukɔrɔ n'i ye sanu ta k'a bɔ hali n'a ye san 200 sɔrɔ a bɛ ban ko di ni jama b'i ka dugukolo jukɔrɔ hali n'a ye san 100 kɛ a bɛ ban nka ni mɔgɔ min ko dun ka fa o baara kɛli o tɛ ban ni mɔgɔ kɔni balola i na dumuni kɛ
i ka jamanadenw u dun bɛ fɛn mun dun n'o bɛ sɛnɛ i yɛrɛ fɛ yen e k'o tɔbɔtɔ k'o don ba la a fɔ jamana tɛna yiriwa o de la n'i y'anw ɲininka ko anw hakilina ye jumɛn ye Mali sɛnɛko la Mali ɲɛmɔgɔw parce que n'i ko jamana ɲɛmɔgɔw don dɛ an bɛɛ bɛ se ka dɔ k'an yɛrɛ ye nka ni ɲɛmɔgɔw fana ye mun fɔ a ka ca Ala fɛ a bɛ to de la donc ni jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ fɛɛrɛ mun tigɛ fɛɛrɛ mun b'u bolo u ka dɔ fara a la Mali sɛnɛ ka yiriwa Mali sɔrɔ ka sinsin sɛnɛ kan ni dun ka fa sabatira kuma bɛ ban o y'anw ka laɲini de ye o de la i bɛna ye k'a fɔ anw ka baara ɲɛsinnen bɛ fɛn mun ma o ye sɛnɛ tagali ɲɛ sɛnɛkɛfɛnw ɲumanw feereli ani ka sɛnɛ kalan ɲɛ yira mɔgɔw la walasa minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ ma u ka se ka sɔrɔ kɛ u ka baara la ka d'a kan n'i bɛ ka baara dɔ kɛ n'i tɛ ka sɔrɔ kala i bɛ timinangoya anw bɛ fɛ timinangoya ka bɔ sɛnɛko la i bɛ fitini hali n'i y'i ka dumalanin sɛnɛ i ka nafa sɔrɔ a la o y'anw hakilina de ye Mali sɛnɛko la voilà Kamara. Merci beaucoup. A ye tɛgɛrɛ dɔ fa kun bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ sikɔrɔ cɛmun kan ci wɛrɛ hukumu kɔnɔna na min y'an se Dirisa Kulibali ka sifilɛforo la Dirisa Kulibali an ɲɛ b'a la k'a fɔ sifilɛforo min n'an b'a kɔnɔ sisan y'a jira n na k'a fɔ a bɛ taa hectare 4 a n'a nɔkanfɛn na ɲɛ b'a la k'a fɔ ani seli man jan tuguni ani dunni man jan tuguni bawo i bɛ se ka mun fɔ nin na a danna wagati jumɛn wa ani dunni tɔ cɛ wagati joli Kamara n'i y'o ɲininkali kɛ o ɲininkali diyara n ye komi i yɛrɛ ɲɛ b'a la ka ban i ko ni ani tigɛli cɛ tɔ ye wagati jumɛn yɔrɔ ni kuma tɛ mɔgɔ faga ka nin to i kɔrɔ tugun dɛ voilà donc ni a bɛ taa tile 120 ka taa se tile 130 ma a tigɛli bi n'i y'an tile 15 o b'a sɔrɔ i nana i bɛna dɔrɔn an ye nin bɛɛ tigɛ k'a labɛnw sabati min y'a to an wulila ka se foro kɔnɔ ka nin si ni yira mɔgɔw la n ye n da s'a ma kuma daminɛ baro daminɛ la sɛnɛ kun ye sɔrɔ ye n'i bɛ ka sɛnɛ kɛ n'i tɛ ka sɔrɔ kɛ i bɛ timinangoya e ma ye a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko sɛnɛkɛlaw de ye Mali fantanw ye a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko n'a fɔra ko sɛnɛ ko ye fantan baara de k'a sɔrɔ sɔrɔ dun bɛ daminɛ sɛnɛ de la sɛnɛkɛla de ye sɔrɔtigi ye i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye n'i m'i kɔnɔ fa ka taa i ka baarakɛyɔrɔ la i hakili tɛ dayɛlɛ ka baara ɲuman kɛ dɛ o de la sɛnɛkɛla de ye Mali sɔrɔtigi ye fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ an sera foro kɔnɔ ka nin yira mɔgɔw la u b'a fɔ ma ko variété si kura de don an tun bɛ ɲininikɛlaw kun b'a kan ɲininikɛlaw ka yamaruya kɔnɔ an y'a sɛnɛ k'a yira mɔgɔw la an yɛrɛ ka foro la fɔlɔ suma nin tɔgɔ de ko Wulibali e yɛrɛ b'a tɔgɔ dɔn ka ban kabini nana nin tɔgɔ nin tɛ bɔ i kɔnɔ tugun dɛ Wulibali don a tɛ wuli dɛ nin Wulibali nin an ye jama wele u kana ka na a y'u ɲɛ la an filɛ foro de kɔnɔ nin ye si de ye nin bɛɛ bɛ kɛ si de ye donc n'i y'a sɛnɛ fɛn min b'a kɔnɔ o ye sɔrɔ de ye o de la an ye jama wele jama kana lajɛ an fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔ halisa a bɛ sɔrɔ bɛ sɛnɛ la a ka k'a kɛcogo la ani ka wuli kuma la i y'a faamu o ɲininkali n'i y'o o ɲininkali fɔ ko k'i jaabi o la ko mun y'an se foro kɔnɔ yan bi an nakun fanba de ye nin ye k'an ka baara tagabolo yira mɔgɔw la anw ka baara ye sumansi sɛnɛ k'a feere mɔgɔ fana bɛ yen k'i bɛ sumansi sɛnɛ k'a feere i n'anw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan anw bɛ sanni feere kɛ maa o maa ka baara ye si baara ye i n'anw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ projets b'o la sɛnɛkɛlaw b'o la gouvernement yɛrɛ b'o la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ fɛ ka sɛnɛ la taga ɲɛ ni intrant ko ye n'a bɛ fɔ ma siw ni sɛnɛ maɲɔgɔn tɔw ye i n'anw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jama welela ka na o de la u ka n'u ɲɛ d'a kan a kana kɛ kuma ye dɔrɔn ye dɛ i ye ko ye fɔ ko ban voilà o diyara n ye Dirisa Dirisa hali bi k'a yira an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye si feerelaw ka ca cakɛdaw ka ca an ka jamana kɔnɔ minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ si ma nka danfaraba bɛ aw ni tɔw cɛ ko sirafara bɔlen don kunkoloma fɛ kan kelen tɛ aw ma dan feere dɔrɔn ma aw ye a sɛnɛ fɛnɛ fara aw bolo la yalwa hakilina jumɛn y'aw fɛnɛ bilo la barisa o ka dɔgɔn dɛ k'i ta bɔ feereli dɔrɔn ma ka tila k'a si sɛnɛ k'a yira maaw la latiga don yalwa mun y'aw bilo fɛnɛ Kamara o ɲininkali diyara n ye ne ko anw ka baara ye sanni feere ye sɛnɛ hukumu kɔnɔ dɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ ni y'anw ɲininka k'a fɔ ko anw ma da si feere dɔrɔn ma an ye si caman yirila
nka n'i y'a ye k'a fɔ ko anw fana bɛ sumansi jalanw sɛnɛ k'a feere hakilina dɔw y'an don a la hakilina minnu y'an don a la a kumaba dɔw filɛ n bɛ n'o dɔw fɔ i ye n'i ko k'i bɛ fɛn feere mɔgɔ ma n'i yɛrɛ y'a lajɛ k'a sɛnɛ sɛnɛkɛfɛn na k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ne bɛ ka nin feere ma nin sɛnɛ e ka dugukolo bɛ cogo min na nin bɛ se ka sɛnɛ e ka yɔrɔ la i bɛ sɔrɔ k'a la n'i yɛrɛ y'a sɛnɛ k'a kɛnɛ yira a tigi la o b'a to a bɛ timinanja o b'a to a bɛ da a ko la joona n'a yɛrɛ taara sɛnɛ k'a lajɛ a jaabi mana kɛ mun ye a fana na se k'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye o y'a kun dɔ ye a kun filanan dɔ ye mun ye anw bɛ don baara na wagati min na mɔgɔ minnu ka baara ye si sɛnɛ y'a faamu coopératives ni sɛnɛkɛlaw an y'a ye k'a fɔ kuma dɔ la anw mago bɛ kɛ si hakɛ min na a tɛ sɔrɔ u bolo n'a sɔrɔ olu bolo a tɛ sɔrɔ a sɔrɔ kuma la anw mago bɛ si mun na n'anw b'o feere o feere an ka clients ma cikɛlaw ma kuma dɔ la minnu bɛ si kolokololen feere anw ma anw y'a ye k'a fɔ u bɛ si mun di anw ma a si tɛ sɔrɔ a sɔrɔ kuma la walima anw mago bɛ si hakɛ min na anw t'a sɔrɔ u bolo bon sanni feere dun sɛnɛ hukumu kɔnɔ wagati kow de don n'i ko ko sumansi ni sumansi ma sɔrɔ a sɔrɔ wagati sɛnɛkɛla kan ka sɔrɔ min kɛ a t'o sɔrɔ kɛ a bɛ kɛ tɔ ka jɛ ye san 1 san 2 ka se san 3 ma anw y'an hakili jagabɔ k'a ye k'a fɔ n'anw yɛrɛ ma wuli ka fara si sɛnɛlaw kan mali sɛnɛko anw bɛ fɛ a ka don ba la cogo min na a ka ɲɛ min sɔrɔ a t'o ɲɛ sɔrɔ o de la anw yɛrɛ wulila n'i ko k'i bɛ fɛn k'an kɔ da kɔ a la parce que n y'a fɔ ka d'a kan mali tɛ taa yɔrɔ si ni mali ma a dun ka fa ma sabati mali la o dun tɛ se ka sabati fɔ sɛnɛ ka kɛ o de y'a to anw wulila anw yɛrɛ bɛ si feere wa an yɛrɛ b'a sɛnɛ champ d'expérimentation b'an bolo an b'a feere an yɛrɛ b'a sɛnɛ n'i ko ko an k'i dɛmɛ an b'i dɛmɛ a kɛcogo ɲuman na k'a ɲɛf'i ye n'anw ma don a sɛnɛli la an tɛ se k'o kɛ dɛ i ka ɲininkali a jaabira i Kulibali a jaabira hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati in na an bɛ Sikɔrɔ n'i ko Sikɔrɔ a b'an hakili jigin Sanakɔrɔba bawo Sikɔrɔ a bɛ Sanakɔrɔba mara la an bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ Dirisa Kulibali n'ale ye sojeba o ɲɛmaaba don an bɛ ale ka sifilɛ foro la nin waati in na Dirisa Kulibali bi baro a ka di kosɛbɛ baro nafama don baro sahalen don bawo nin bɛ jamana in a b'a jɔli ko fɔ dunkafa sɔrɔ ni yiriwa o bi sɔrɔ ni baro in kɔnɔna na Dirisa Kulibali maa caman maa miliyɔn min bɛ k'an lajɛ nin waati in na ni aw ka nin sifilɛ foro in n'o ye keninge ni aw b'a keninge Wilibali yalwa Wilibali an bɛ Sanakɔrɔba mara la yalwa Kayi Sikaso Moti Segu fo ka taa jamana kɔnɔfɛn fɛn fɛ ne ko o maa minnu n'olu b'a fɛ ka nin si in sifilɛ a bɛ ɲɛ u ka yɔrɔw la walima yɔrɔ dɔw de bɛ yen Wilibali in bɛ ɲɛ o dɔrɔn de la jamana in kɔnɔna na yan i bɛ se ka mun de fɔ fɛnɛ kan ka maaw bilasira i bolo bɔ n kɔnɔ kan Kamara o ɲininkali diyara n ye n bɛ mɔgɔw bilasira ka n bolo bɔ i kɔnɔ ka lafiya nin Wilibali an ni ɲininikɛlaw an ye baro k'a kan mɔgɔw ye ɲininkali caman kɛ ɲininikɛlaw la ani sɛnɛ fɛn o fɛn mun ka baara ye sɛnɛ tagali ye ɲɛ ɲininkaliw cayara bi nin bɛ se ka sɛnɛ Mali fan caman nka komi yɔrɔw jiko tɛ kelen ye ɲininikɛlaw yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna anw bɛ tila k'a sɛmɛntiya ka d'a kan yɔrɔ o yɔrɔ san kɔnɔ k'a fɔ ko i ka samiyaji a sɔrɔlen k'a bɛ se ka taa milimɛtiri 700 fo ka taa se milimɛtiri 900 ma a bɛ se ka sɛnɛ i fɛ yen a bɛ se ka sɛnɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i y'a faamu voilà donc ni samiyaji fo ka jateminɛ kɛ dɛ parce que yɔrɔw jiko tɛ kelen ye ji mun bɛ se ka sɔrɔ Kulukoro région na o tɛ se ka sɔrɔ Nord région dɔw la ji mun fana bɛ sɔrɔ Sikaso région na o tɛ sɔrɔ région bɛɛ la mais a tali kɛra k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ bi Kulukoro région Kayi région Sikaso région Mopti région Wilibali bɛ se ka sɛnɛ nin bɛɛ la fo ka sɔrɔ ba k'a la nka b'a kan mɔgɔ sɛnɛ tɛ se ka kɛ ten k'i ka sɔrɔ kɛ ko i ma labɛn dɔw sabati dugukolo labɛnnen ka d'a ye ni n ko ko dugukolo labɛnnen ka d'a ye ka nɔgɔ cɛ k'a kɛ dugukolo la sununkun nɔgɔ ka d'a ye angɛrɛ ka d'a ye nka n'i ye angɛrɛ caya i ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya angɛrɛ wari ka ca i y'a faamu donc sununkun nɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'o kala a bɛ se ka taa sɔrɔ min na se i ma a bɛ se ka tɔni 4 fɔ tɔni 5 a bɛ se k'o lase i ma hectare kelen na i ka wuli a kɛtuma la ka sununkun nɔgɔ don
sunungu nɔgɔ an ye ɲininikɛlaw ye baro k'a kan sisan k'an bɛ tila k'a sɛbɛnciya ka d'a kan n'i ye hectare 1 ta k'a lajɛ sunungu nɔgɔ hali n'i ye i sera wotoro komi mɔgɔw bɛ wotoro baara kɛ ni wotorow de kosɛbɛ kosɛbɛ sunungu nɔgɔ hali n'i sera sunungu nɔgɔ wotoro ɲan 100 ma hectare la i ka sɔrɔ i bɛ se ka taa se hali hectare 4 ma tonne 4 ma hectare 1 na hectare 1 hectare 1 farafin nɔgɔ ɲuman na farafin nɔgɔ ye o wotoro ɲan 100 n'i sera ka o kɛ hectare 1 na i bɛ se ka sɔrɔ kɛ n'i ma tɛmɛ hectare tonne 4 kan i tɛ jugo jukɔrɔ yɔrɔ o timinanja ye dɛ sɛnɛ tɛ taa timinanja kɔ fo sɛnɛkɛlaw k'u timinanja o yɔrɔ la voilà. Dirisa Kulibali hali bi an b'i fo k'i barikada i ka nin jaabi ninnu na sabula jamana in mago bɛ nin de la fɛn min ye sɛnɛ kunnafoni jɛmukan ci wara a yɛrɛ bi don o hukumu kɔnɔna na ka se ka sɛnɛkɛlaw k'u kunnafoni k'u bilasira min tɛ min dɔn walasa u ka se k'o dɔn o k'o dɔn Dirisa an ɲɛ b'a la k'a fɔ waati tɔ man jan tuguni an ɲɛ b'a la k'a fɔ an bɛ sifilɛ foro min na ni an b'a wele ko Wilibali a ɲɔ sera ka ban nka hali bi fɛn min y'a bulu ye o kɛnɛman don yɔrɔ la nafa jumɛn o fana ye jumɛn y'a la nafa jumɛn bɛ sɔrɔ bulu in fana la d'accord n'an ka n bɛ bulu in dɔw yirila yan ɲɛ tɛ bulu in caman kɛnɛ la n'i ye ɲɔ ta k'a lajɛ ɲɔ nin dɔw sera ka ban i y'a faamu nka a bulu kɛnɛ don donc n'i ye ɲininka k'a fɔ ko nafa jumɛn bɛ sɔrɔ o la o jaabili yɛrɛ o ka nɔgɔn kojugu ɲininikɛlaw k'u to ɲinini na jateminɛ caman kɛra mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ye k'a fɔ k'a bɛ sɛnɛ kɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ bagan b'a bolo kɛrɛfɛ walima baganko ka d'a ye sɛnɛ ni baganmara bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na n'i ye nin ɲɔ nin ta k'a lajɛ a tɔ man jan tile 15 i bɛna sɔrɔ an ye nin foro bɛɛ tigɛ ka ban ni ala sɔnn'a ma mais a bulu a n'a kala i bɛna sɔrɔ an y'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen ka taa di misiw ma misiw bɛ nin dun u tɛ da bulu dɔrɔn ma dɛ u b'a dun f'u bɛ kala ɲuman fɛ bagan dumuni ɲuman don i bɛ nin di misiw ma u b'a bulu ɲimi f'u bɛ kala ɲuman fɛ ni dun ye nin ta k'a lajɛ hectare 4 kɔ de don i y'a faamu hali ni misi 200 b'i bolo nin bɛ caman ko balo la dɛ san kɔnɔ a bɛ i kɔni i bɛ mun don torto la a bɛ caman a bɛ i bɛ se k'o wari kɛ ko wɛrɛ ye dɛ i bɛ se k'o don misiden wɛrɛ la k'o mara donc n'i y'a ɲininka k'a fɔ ko a bulu kɛnɛ tan a dabɔlen don a kama di ɲininikɛlaw ye nin si nin ɲini k'i hakili to o yɔrɔ la ɲininikɛlaw tulo b'an kan na donc nafa min b'a la an ka ɲininikɛlaw yɛrɛ fo fana an k'u fo baro nin kɔnɔ yan i jɔni kunna di i k'a fɔ k'i sababu ɲuman donc ɲininikɛlaw de nana n'a ye k'i hakili to o yɔrɔ la Mali ye sɛnɛ jamana ye Mali ye baganmara jamana ye donc bulu ni kɛnɛ a nafa tɛ se ka bɔ a sa dan na ni ye bagan ye nin ka fa bɛ ko diya i ye yalwa i bɛ se ka welekan ni kɔrɔfɔlaban jumɛn lase bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mali cikɛlaw ma Kamara n b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw de sababu bɛ k'a kɛ bi mɔgɔ caman ɲɛ b'an na aw ka jabaranin kan sɛnɛ ka di mun ye hali ni sɛnɛ man di mun ye an bɛ sɛnɛ diya i ye sɛnɛ ka di bɛɛ ye koyi ko di ni dun ka fa kɔni ka di ye sɛnɛ bɛ diya i ye n'i ye ne ɲininka k'a fɔ ko welewelekan jumɛn bɛ ne bolo bi yanni baro ka kun cɛ n bɛ welewelekan min bɔ n b'a ɲɛsin cikɛlaw ma a ye welewele fɔlɔ n b'a ɲɛsin cikɛlaw ma ka ladilikanni mun fɔ u ye sɛnɛ wagati ko de don wagati yɛlɛmaw fana bɛ kana kuma dɔ la jiba bɛ bɔ kuma dɔ la jiba tɛ bɔ ni sɛnɛ b'o cogo la u k'u wuli kuma dɔn samiyaji a tɛ mɔgɔ kɔnɔ u yɛrɛ b'o fɔ ko samiyaji tɛ mɔgɔ kɔnɔ tubabukan na u b'a fɔ ko le calendrier n'attend pas voilà ni i bɛ taa nɔfɛ o cogo la a ka ca ala fɛ i bɛ kuma la i tɛ jɔ dɛ sanji mana bingo 1 bingo 2 bingo 3 o kana sɛnɛkɛla sɔrɔ so sɛnɛkɛla ka wuli a wuli kuma la hali ni sanji tigɛra o la o b'a sɔrɔ i ka suma ye dɔ kɛ a ka ca ala fɛ gɛlɛya i bɛ hali ni gɛlɛya nana sɛnɛ sanji ko sababu la gɛlɛya i bɛ kisi a ma dɔɔni i y'a faamu o welewelekan bɛ n bolo k'o ci lase sɛnɛkɛlaw ma welekan filanan min bɛ n bolo n tɛ sɛgɛn k'o lase n b'o lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u janto jamana sɛnɛko la u bɛ ka dɔ kɛ dɛ u bɛ ka dɔ kɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ bi
u bɛ ka fɛn minnu kɛ u bɛ mun bɛ fɔ la ko 15% Mali budget national Mali sɔrɔ yɛrɛ ko 15% i n'a fɔ kɛmɛ sara la ko sigiyɔrɔ 15 ko taara k'o don sɛnɛkɛw la walasa sɛnɛ ka taa ɲɛ nka a ka don a doncogo la ni ko k'a ka don a doncogo la n'i ko k'i bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ou bien n'i bɛ sɛnɛ dɛmɛ parce que n'i ko k'i bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ a kun ye walasa sɛnɛ ka yiriwa di a ka k'a kɛcogo la walasa sɔrɔ min kan ka don jamana kɔnɔ o sɔrɔ ka sɔrɔ san 1 san 2 n'a kɛra laɲiniw fana ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ est ce que mun donna la a sɔrɔla wa n'a ma sɔrɔ yɛlɛma ka don a ko la a kun ye de walasa jamana ka se ka balo sɔrɔ jamanadenw ka balo sɔrɔ nɔgɔya la bɛɛ ka balo hɛrɛ la a kun to ye wa sɔrɔ bɛ se ka kɛ sɛnɛ la foyi sago o ye welewelekan de tun bɛ n bolo k'a ɲɛsin cikɛlaw ma ani jamana ɲɛmɔgɔw ma k'aw fo ka waleɲuman dɔn halisa Ala ka barika don aw ka télévision so nin na aw sababu de bɛ k'a to bi mɔgɔ caman bɛ k'a ɲɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ n'aw sababu tɛ a tɛ se ka kɛ o i y'a faamu k'aw fo ka waleɲuman dɔn o la aw ni ce aw ni yɛrɛ ye Ala ka barika don aw ka télévision amina rabi ami aw tɛ tɛgɛrɛ ni fo la a ye dɔɔni fara kan a y'a bila dan na an balimaw an y'a fɔ k'a fɔ n ko an tun bɛ yɔrɔ min na bi o ye Sikɔrɔ n'i ko Sikɔrɔ a bɛ Sanakɔrɔba mara la Sanakɔrɔba a b'an hakili jigin an balimakɛ Dirisa Kulibali Sogeba Société Générale de Business Agricole a bakuruba la Sogeba an n'ale ɲɛmaaba n'o ye Dirisa Kulibali an jɛra ka jɛmukan in bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wassalam merci beaucoup merci. Yanga yo anite dabanda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma